Foli ani tanuke ka ɲɛsin lamɛnbaaw ani kanubaw ma Mali yɔrɔ o yɔrɔ n'a kɛra ye an ka foli bɛ ka ɲɛsin aw ma. Sala, comment vas-tu Sisɔkɔ? I bɛ New York. Jɛmukan in di tɛmɛ i kan abada. Ni ne ma tila jɛmukan in na e t'i da. Mburanga bɛ cogo di? Les enfants ça va? Sisɔkɔ banna sanu kɔni fɛn t'i la. Kɔfɛ i k'a dɔn su in na dabaka kɔlɔsili jan tɛ. N dusu kasili don. N diminen don. Anw ka jamana kɔrɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ anw ka jamana b'i bolo la anw min ka kɛ sidɔnbali ye anw min ka kɛ falaw ye n'i ye Mali kɔrɔfɛla ta k'a ɲɔni ka na fo saheli jamana ka na fɔ tilebi fɛ an bɛ waati min na i ko sisan an bɛ samiya la o cikɛ bugu fiyɛ walima o cikɛ togoda ka dɔgɔ min n'a bilalen tɛ ni binjugu ni sajugu ma don a kɔnɔ ka d'a ka samiya daminɛ fura dama ka n'a bila sisan na ɲɔ kelen ma to ni forow kɔnɔ daba ɲɛ kelen ma kɛ forow la sanji dasa tɛ sanji o dɛsɛ tɛ dugukolo daɲa tɛ maanifin yɛrɛ daɲa tɛ sɛnɛkɛla daɲa tɛ maajugu firilen don anw kan nɛgɛ kɛrɛfɛ maajugu minnu firilen don anw kan anw yɛrɛ b'a la o dugu ka dɔgɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ o dugu ka dɔgɔ ko maajugu kelen bɛ ka yengiw tɛmɛsira n'a sɔrɔla o dugu den dɔ t'a la anw ma kɛ n gɛrɛ k'an yɛrɛ kɔnɔ fara mɔgɔw ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛ la ko jihadis mɔgɔw ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛ la ko olu nana bi anw kan o ye tiɲɛ ye nka anw yɛrɛ ka laban ka fara olu kan babu ye nin ye o tɛ kelen ye a yera kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ finitigilaka dɔw bɛ yen minnu kɔni ka baara bɛnnen bɛ olu ka nafolo ɲini sira t'an bɛ bɛn mugu ni kisɛ tali k'o feere maajuguw ma u kana n yɛrɛ kɛlɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ anw sugu a bɛ ne ka tunu sa han foyi tɛ bɔ foyi la n'a da tɛ dɔn maaw ka ban i na tiɲɛ e yɛrɛ ka ban i yɛrɛ la maa minnu bɛ nin gɛlɛya in ni nin juguya in na k'u bɛ dugu wɛrɛ kɔnɔ dugudenw yɛrɛ t'an bɛɛ fara sabula a tɛ se ka faamu dunan min ma deli ka se aw ka dugu la a t'a ka dugu sigi cogo dɔn a t'a taasira dɔn a tɛ kinw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ni maa in bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na nin bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ o t'o dɔn tilegan fɛ u kana se ka na sigi dugu kɔnɔ ka kojugu boloda min ni min kan ka se ka bɔ o kalama janfa t'o kɔrɔ o danfa kɛbaa ye jɔnni ye duguden yɛrɛ e b'a dɔn tigitigi i denkɛ e b'a dɔn tigitigi i dɔgɔnin e b'a dɔn tigitigi i cɛ e b'a dɔn tigitigi i kɔrɔkɛ a bɛ don ka bɔ ni muɲumanya min na ani maasure minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ e b'a dɔn k'a fɔ nin t'a ka dugulamaa ye i y'o dɔn k'o bɛ wari sɔrɔ o la e y'i da de o kan cɛw ala k'an ni silamɛw kisi don o don n'a fɔra ko taw dugu kɔnɔ e ka kisi i muso natɔ a la walima i den natɔ a la walima i dɔgɔnin natɔ a la don dɔ la nka min ye janfa ju ye a bɛ e yɛrɛ kɔrɔ i yɛrɛ dun b'a kalama e ye mun de kɛ a ka se k'a dabila i ye mun fɔ faamaw ye i ye dugu ɲɛmaaw ladɔnniya wa ni cɛ bɛ don ka bɔ min na ani maasure dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ a t'a ɲininka i y'o kɛ wa e y'i da de k'i sigi o kan a yɛlɛmana a bɛ bin maa wɛrɛ de kan mɔɔw dɛsɛlen don ka ci kɛ u t'an bɛ sira tigɛ mɔgɔw la e b'o janfa kɔnɔ aw ka dugu la an t'a lajɛ maliyɛnw wallahi nin jamana in ye jamana barikama min ye nin jamana ye cɛfarin jamana min ye nin jamana in ye silamɛ jamana min ye jamana den ni y'u ta ye
anw ka laban ka kɛ tan fo k'a fɔ maa wɛrɛ kana se anw na sɔrɔsiw bi dɔ la o nka olu ko a bɛ se k'a bɛɛ bɛn wa n bɔra janfa la o t'a ye janfa misiri li ɲɛna wa nɛgɛw kɛrɛfɛ waati dɔ sera sa n'anw ma ni di n'anw ma wuli ka jɔ boloda n'anw ma kɛ cɛ ye an ka togodaw la a n'an sigi daw la anw ka jamana bɛ langoloya o dugu joli joli bɛ bi Mali kɔnɔ Moti jamana Segu jamana kana Nara jamana na Gao ni tumutu kɔni tɛ o dugu joli joli bɛ bi k'a fɔ o dugu o dugu langolayara maa bɛɛ lajɛlen bɔra dugu kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ cɛ 4 cɛ 5 cɛ 6 cɛ 7 o bɛna se ka bi dugu kelen kan dugu min cɛ 100 b'a kɔnɔ cɛ 2000 b'a kɔnɔ anw de ye cɛfarinw ye anw de ye bamananw ye anw de ye bɔbɔkɛ kɔrɔlenw ye anw de ye filanmasaw ye anw de ye kɔrɔbɔrɔmasaw ye anw de ye maninka masaw ye anw de ye maraka cɛfarinw ye anw bɔra o de la an ka jamana in kɔnɔ kɔɲɔ mana kɛ denkundi mana kɛ n'an y'an ka dulɔkibaw don ni nin kuma in fɔra an ye an fari kasi bɛ wuli ka taama o dugu kelen la cɛ 6 cɛ 7 marifatigi bɛ se ka na anw ka dugu kelen datugu dugu cɛ taara min anw ka cɛya bɛ min anw ka ŋaniya bɛ min an bɔra cɛfarin minnu na a bɛna taa an ye dabalitigi ye an ye dalutigi ye an ye cɛŋana ye an ye cɛfarin ye pourtant anw kan ka se ka dɔ kɛ n'an dɛmɛ kɛ n ka wara fa a kunkolo b'i yɛrɛ bolo waati kɛra an sigara dɛmɛbaw la n'o ye tubabuw ye kuma jumɛn in de ye u ma fɔ nka an bɛ nin bɛɛ lajɛlen ŋunuŋunu duguba de kɔnɔ yan maa minnu b'a la ni a ko bɛ aw ka sigidaw la burusi kɔnɔnaw na n bɛ ka to ɲinikaw fɛ a ma se Bamakɔ ya fɔlɔ a ma se Segu Ala kana se nka togoda minnu bɛ yen n'a sera yen n'olu tɛ sɔrɔ ka ban mura bɛ bɔ anw nun na yan o maa si t'an na duguba kɔnɔ k'i sɔnma tɛ burusi kɔnɔ n'olu ma ci kɛ kun n'olu ka misiw taara kun n'olu ka forow dajira kun e bɛ lafiya ne bɛ lafiya anw duguba kɔnɔ maa kan ka mun kɛ anw duguba kɔnɔ maa kan ka mun kɛ an minnu bɛ kuma arajo la an minnu bɛ kunnafoni cari an don o don ni maa bɛ dɔ da ye u taara bi ni jamu dugu in kan u ye maa 100 fa u ye maa 5 fa yanni k'a fɔ k'olu dusu kɔ k'u ja gɛlɛya mais ne e yɛrɛ tora ka kuma sugu dɔ fɔ k'a fɔ Bamananju ye nin kɛ nin se b'u ye u bɛ nin kɛ tan e tɛ mɔgɔ de sira e kan k'i ka duguden de dusu kɔ k'a ja jɔ k'a ja min wallahi ni maliden y'i jɔ a jɔyɔrɔ la cɛ 10 tɛ se ka bin dugu kan dugu min ni cɛ 200 b'a la cɛ 400 b'a kɔnɔ a tɛ se ka kɛ ni hakili kilikura dɔrɔn sira bɛ na ni sira nana i bɔra cɛya la togodalamaw a y'a fara ɲɔgɔn kan Bamananjuw bɛ jamana minnu na cɛ minnu bɛ a ye kɛ cɛ ye cɛw de nana k'u bɛna bin a ka dugu kan k'a sɔrɔ aw ye cɛ ye aw kan ka sɔn abada. Radio Macha FM. Vous écoutez la radio Macha FM, il est 22h. Kanute kalasa duguba kɔnɔ maa an ɲinɛnen bɛ togoda kɔ an bɛ mun na Bamakɔ ani dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ko n yɛrɛ ta wari dugukolo nafolo ɲini kojugu politiki nkalon n'a namara
bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen b'o ma bi ka togodaw ye k'a to yen karamɔgɔkɛ mɛ min ye wulibali don dɛ dundulu n'a banna gɛrɛbi kɛ munitulu la n'an bɛ wuli ka jɔ boloda k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka burusukɔnɔnaw magwɛn an minnu bɛ duguba kɔnɔ yan n'an bɛ wuli ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ k'a di burusukɔnɔmaw ma an bɛ wuli n'an ma wuli ni burusukɔnɔna banna o bɛ se duguba kɔnɔ dɛ n'o kɛra don o don taayɔrɔ tɛ nayɔrɔ tɛ Bamanji n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ a tɛ maa miliyɔn kelen bɔ Mali ye maa miliyɔn 20 de ye maa miliyɔn 20 n'i ye cɛ ni muso bɔ ɲɔgɔn na an bɛ se ka taa kɛ cɛ miliyɔn 10 ye an ka kɛ égalité yɛrɛ cɛ ni muso a bɛɛ ka kɛ kelen ye maa miliyɔn kelen bɛ se maa miliyɔn 10 na ayi Bamanji ko mun ngasa a tɛ n dɔrɔ ni ka bɔ n'a a tɛ n dɔrɔ Bamanjɛ wale nin dɔrɔn de ye mɔgɔ bɛ siran Bamanji ye min na nin dɔrɔn de don saya t'a bolo dala a bɛna bi e min kan ni e siran na sanya ye dɔrɔn a banna o tuma ale ye jo sɔrɔ ale tɛ sa bilen e de bɛ sa an t'an hakili to so la bɛnkɛw ni ayiwa faninjiniw ni fakɔrɔbaw cikɛbu ye olu minnu bɛ cikɛ la dugu joli joli bɛ yen ni ci tɛ kɛ o dugu kɔnɔ bilen n'o dugumaa bɛɛ boli la ah oui o tuma ni o jamaw nana i bɛ tubabukan fɔlaw mankan mɛn les réfugiés wala minnu bɔra u k'u sigida la a wa fo dɛmɛ ka ɲini ka d'u ma dɛmɛ da ye burusukɔnɔmaa b'a ka foro de fɛ o de ye dɛmɛ ye kana ka sabati a ka foroda la o de y'a ka dɛmɛ ye sonifila jɔ walima ka guwaw jɔ ka mɔgɔw bila o kɔnɔ don o don an na taa ɲɔgɔn kunkolo foroko bɔ dumuni malo taara ka taa di ninnu ma o tɛ o malo ni o ɲɔ fana bɛ den makariko min kɔnɔ ani o bɛ kɛ degun min kɔnɔ ala de b'o dɔn suɲɛni wale ni janfa min b'o fana kɔnɔ ala de b'o dɔn anw tilala wa Mali a ma tila Assimi Goïta président de la République kuma cɛw ye Mali fan bɛɛ cɛ de la kuma cɛw ye arajo kumakɛlaw a ye kuma cɛw ye kunnafoni dibaw a ye dusu dɔ cɛw kɔnɔ togodaw la u ka sigidaw la cɛ man ka se cɛ la dɔ mana se dɔ la dɔrɔn i b'a sɔrɔ dɔ ka dabali walima a ka fɛɛrɛ bonyana ni duta ye n da ye n ka dugu ye nka n tɛ si nin na o b'a sago kɛ ka taa dɛrɛ n'a nana sɔrɔ e yɛrɛ fana mugu t'i nin na wallahi a tɛ si an tɛ jɔ an k'an yɛrɛ kɛ cɛ ye ne tɛ min fɛ dugukolo sanfɛ o de ye ka ne wele daba i k'a dɔn maajugu ninnu dɛmɛna yan kunun ko koyi ne ko maajugu ninnu dɛmɛna kunun ko nin y'u fɔcogo ye ne ya i ye maa joli minɛ k'o siri k'o da a ka dugulamɔgɔw bɔra k'u kunbɛn cogo di ni ye malo ko de ye o yɔrɔ dɔw bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ san 2 bɔ kalan tɛ kɛ yen l'école tɛ yen mais non l'école taara ka kɛ yɔrɔ dɔ la ɲinan y'a san 2 san 3 ye u ɲɛ b'u la u bɛna don misiriw kɔnɔ ka sali u bɛna suguw jɔ ka taa bɛɛ b'u ye bɛɛ b'i mɔsɔn k'i jɔ musobakɔrɔw b'u mɔsɔn cogo min cɛbakɔrɔ k'i mɔsɔn ten dugu mun bɛ bɛn i b'a sɔrɔ cɛ 2 cɛ 3 bɛ don ka a sago kɛ ka taa ko marifatigi e tɛ marifa minɛ na marifatigiya ye suya de ye an balimaw an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la ne ma kɛrɛfɛ n gɛlɛya sa n gɛlɛya tɛ ka fɔ ka se a dan na Mali tɛ jamana fɔlɔ ye nin kɛwale ye minnu sɔrɔ koyi a ye arabu jamanaw lajɛ a k'u ka tariki lajɛ hali sini nin ɲɔgɔn na kɛlɛw de bɛ yen min ye diinɛ kɛlɛ walima siya woloma kɛlɛ ye foyi t'a ban abada maa wɛrɛ mana n'i dɛmɛ cogo o cogo tant que e yɛrɛ ma jɔ i jɔyɔrɔ la a y'a daminɛ janfanti minnu bɛ dugu kɔnɔ a y'u ko fɔ u dɔnnen don maa min ma deli ka se Mali kɔnɔ ne ko bɛ taama ka na anw ka togoda la cogo di ka na anw ka dugu kɔnɔ a wasalen k'i tilen misiri ma maa m'o yɔrɔ jira a la
k'i kile dugutigi ka so ma maa m'o yɔrɔ jira la cɛbakɔrɔ kan ka taa yɔrɔ min maa m'o yɔrɔ jira o bɛ se ka kɛ cogo di o tɛ tiɲɛ ye duguden dɔ bɛ janfa la e bɛ janfa min na bi k'a kɛ ka ɲɛsin i ka dugu ma i bɛ fɛn sɔrɔ a la karamɔgɔkɛ ne ko wari yɛrɛ ja ye jumɛn ye de dugu falen don jama na i fadenw ni filanw bɛ yen ani sɔmɔw bɛ yen i ye wari sɔrɔ i bɛ don ka bɔ dugu maa bɛɛ lajɛlen salen don k'a ban walima dugu bɛɛ bolila e bɛ wari sɔrɔ i bɛ ja jumɛn sɔrɔ a la kelen n y'a f'i ye o n'u ye dugu bɛɛ fa k'a ban i sɔmɔw tɛ kisi koyi i ye minnu dɛmɛ n'olu ye dugu fankelen fa k'a ban dɔw bɛ na minnu di sɔmɔw dɔn olu b'o i sɔmɔw fana fa k'a ban i yɛrɛ bɛ fa walima i yɛrɛ ka kɛ maa jugu ye maa dun tɛ se ka kɛ fɛn fɛn filɛ ɲuman ni juguman e kɛ kelen ka k'o bɛɛ o ye nkalon ye dɔnnikɛbaw aw minnu bɛ togodaw la kɔrɔlen b'a aw minnu bolo a kana sɔn a banadimi ka don a la k'a balolen to su nɛgɛ b'a bolo dɛ su biɲɛ b'a bolo a bɛ se k'i dogo ka tunu nɛgɛ haya b'a bolo nin caman de b'anw ka togodaw la nin bɛ se ka kɛ cogo di k'o to aw bolo a balolen don ka da mun kan a balimaw mali ye kolo kelen de ye mali ye jamana kelen ye mali ye maa kelen de ye mali fila tɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ kelen don taa yɔrɔ tɛ maliden la mali kɔ n'an sɔnna k'an dusu k'u fɛngɛya n'an sɔnna sira ma n'an sɔnna jatigɛ ma a bɛ k'anw de la waati dɔ sera politikimaa o diinɛ ɲɛmaa o sebatigi o senkola o bɛɛ kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ne ko dabali jumɛn in kan ka tigɛ ne fɛ dɛ walasa nin ko in a bɛ dan sira la technicien Alassane Kanouté Kalasa duma dɔ di yan baati dɔn Kalasa kɛlɛ man ɲi ni kɛlɛ kɛra dɔ de bi sa Kalasa kɛlɛ man ɲi ni ma kɔ kɛlɛ ma ni kɛlɛ binni ka i tɛ bɔ a la Kalasa kɛlɛ man ɲi cɛ o cɛ ni ma sigi ni kɛlɛ binni ka se bi k'i la Kalasa kɛlɛ man ɲi nka ni kɛlɛ wulila n'i ma fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ka kɛlɛ kunbɛn se bi k'i la cɛ man ɲi cɛ bolo Kalasa cɛbakɔrɔ fɛn o fɛn n'i y'a jɔlen ye o kan k'a sɔrɔ e ye dabali ni fɛɛrɛ tigɛ an ka togodaw la kɛlɛ ma se an ka yɔrɔ minnu na anw kɛlen bɛ ka dabali jumɛn in tigɛ sabula u bɔra nin dugu in na u bɛna se anw ma an y'u kibaru mɛn nin yɔrɔ in na an n'o yɔrɔ dun man jan n'u sera o la don o don u bɛ se anw yɛrɛ ma anw kɛlen bɛ ka dabali jumɛn tigɛ anw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ an jɔlen bɛ ni mun ye dabali jumɛn b'an bolo Kalasa maliden ka hami kan ka kɛ nin ye su fara tile kan maliden kan ka taasi nin na su fara tile kan maa o maa bɛ Bamakɔ yan i b'a sɔrɔ i bɔra burusi kɔnɔna na en tout cas 60% 70% an bɛɛ bɔra burusi kɔnɔna yɔrɔ dɔ la ka na Bamakɔ yan hali n'i bɛ Bamakɔ in b'an ka sunna nka fɛn kelen bɛ yen Kalasa ka taa bin ɲɔgɔn kan karisa de la ka ne muso bosi na nin zan ja la min nkalon da la n kan d'o ma ne fa ni karisa fa de la ka kɛlɛ o san ja la a sera n fa la o maa min nkalon da u ka du la ne kan d'o ma sabula n'i y'a nkalon tigɛ a kɔrɔ bɛ dɔn a tɛ mɛn o Kalasa i bilen ma se ka marifa ci i ma se ka cɛ minɛ ne ko i se ka kunnafoni di yɔrɔ minnu na a kan ka lase wa an di ɲɔgɔn dilan ka fɔ ɲɔgɔn kɔ soforokun na ala n'an bɛ se kura kan ye bi kunnafoni bi cari fa bɛɛ fɛ bi kilo 100 kilo miliyɔn 1 telefɔni sira bi fa bɛɛ fɛ bi Buakari aw ka dugu bi cogo di an ye maa ninnu kibaruya mɛn nin yɔrɔ in na
aya lase nunu ma aya se lase nunu ma aya lase nunu ma ne ko dabali tigɛ ko ɲuman yɛrɛ maa min nana k'a bɛ kɛlɛ k'i fɛ a tɛ siran wa marifatigi kelen marifatigi fila cɔw anw ka yɔrɔ in ma ɲi bi koyi u tɛmɛna yen fɛ kalansow datugulen don an tɛ taa foro yɛrɛ la bilen i bɛ se k'o lakali jɔnni ye e cɛtɔ min nana k'i la jinɛ tɛ mɛlɛkɛ tɛ wɔkulɔ tɛ cɛ de don munna n tɛ sɔn. dɔn an ye sɛbɛnni dɔw ye min ye waridunko kuma in ye hali bɛ a kɔlɔlɔ bɛ sen na maa minnu galannen don n'u bɛ k'o ɲɛdɔn dɔ a kun tɛmɛnen n y'a f'i ye Cambel Gimara tun bɛ kumaso in kɔnɔ an ye baro kɛ baro min kɛra ka ɲɛsin waridunko ma miliyari 1000 ani miliyari 200 ani kɔ kuma in fɔra maa kalannenw fɛ cogo min an kun m'a faamuya anw yɛrɛ y'an gariw nɔfɛ sabula an kamana gwana sango san n'a fɔra ko miliyari 1000 ni miliyari 200 de dunna sɔrɔsiw ka minɛnko la ni nin kuma in fɔra a bɛ maanifin dabali ban ne yɛrɛ kun y'a jateminɛ ko san da kɔnɔ o tɛ miliyari 200 ye Abdou Cɛ le calcul est bon 200 ni kɔ mais en réalité c'est faux o tɛ maa kalannenw n'u bɛ kuma fɔ maa ye u t'a fɔ ka anw kɔni u b'anw bila fili de la kuma bɛɛ san 5 de kɔnɔ san 5 miliyari 1000 ani miliyari 200 in de dunna k'a fɔ a bɛɛ dunna fana o tɛ sabula jate dɔw bɛ yen o tɛ se ka dun gendarme polisi gardi sɔrɔdasi bɛɛ ka sara bɔra o kɔnɔ san 5 in kɔnɔ miliyari 1000 ni kɔ o bɔ a la o tɛ kelen n'a fɔra ko cɛta bɛ kɛ o cɛtaw o musakaw ani kankura minnu bɛ jɔ walima fɛnkura minnu bɛ jɔ o musaka bɛ bɔ a la dɔ su nana o nka miliyari 1000 ni kɔ u y'an ja tigɛ kalasa mun na an bɛ nin yɔrɔ in fɔ parce que suɲɛni ko kuma mana fɔ ka ban ɲɛmaa minnu bɛ yen janko sɛbɛnni dɔ y'a jira k'a fɔ ko général cɛ 5 jalatigiba général cɛ 5 k'olu ye wari in dun évidemment n'i ye nin fɔ sisan sɔrɔdasikɛ dalen bɛ kungo kɔnɔ an ni jahadimaw ni ɲɔgɔn cɛ a dusu bɛ tiɲɛ a b'a fɔ anw bɔra k'an yɛrɛ fa anw denw bɛ jamanadenw ni jahadimaw ni balawu ni ɲɔgɔn cɛ jalatigiw bɔra ka wari dun u fari bɛ sa wa a tɛ sa u galabo bɛ kari wa a tɛ kari kunnafoni di ka ɲi maa o maa ye jamana in dɔrɔmɛ 1 dun n'an bɔra a kalama an b'a sɛbɛkɔrɔ fɔ piyan nka kunnafoni di cogo dɔ bɛ yen a bɛ na ni tiɲɛni ye a bɛ na ni galabusa ye tiɲɛ don kunnafoni di sira la a bɛ fɔ an ye a kalan fɔlɔfɔlɔ la n'i ma ɲɛ i bɛ kunnafoni di k'i ka taa surusu la o kɔrɔ ye jumɛn ye k'a sɛgɛsɛgɛ k'i bolo d'a kisɛ kan mais anw ka fili ye maa kalannenw ka fili ye kiiritigɛlaw kɛlen bɛ ka baara min daminɛ bi n'o ye jamana waridunnaw i k'a dun minɛni ye k'u don kaso la wallahi ni ne kun ye malidenw ye taamakun de ye nin ye filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na an bɛ wuli ka taama an bɛ fara ɲɔgɔn kan maa 100 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ rond-point ba la fo juma misiri fo dɔw bɛ juma sali n'an ye nin de ye taama don ye nin de ɲinina o ko jamana ka furan nin de ɲinina o sonbaw ka minɛ nin de ɲinina o n'o baara bara ka kɛ ne ɲɛna sani an k'a kɛ politiki kɛlɛ ni kuma caman ye an kan ka tabali de gosi an ka bɔ ka taama jamana kiiritigɛla k'u dɛmɛ k'a juru la k'a fɔ jamanadenw b'u kɔ u ka tɛmɛ n'u ka baara ye tile 2 in na nin ko in daminɛ ka n'a bila bi la i ye jɛkulu jumɛn wulilen bɛɛ sirannen don ni min ka maa t'a la i b'a sɔrɔ o yɛrɛ ye dɔɔnin dun
maa minnu bɛ se ka nin kuma fɔ n'u tɛ keleku n'u tɛ sara o ya anw ye i y'a mɛn i bɛ sira de si dɔn i y'a mɛn i kuma si bi cɛ si de b'i kunkolo la ɔ fɛn fɔ b'a la k'a fɔ n ka maa bi sɔrɔ a la walima ko in laban a muruni da bi si ma dɔɔnin bɛɛ kelen bɛ k'i dogo k'i dali wa anw n'a fɔ jamana camancɛ fanga kiiritigɛlaw baara min daminɛnen don a fɛ anw b'a fɛ bi wa anw b'a sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ tiɲɛ kan bin kana kɛ maa kan hali ni fili kɛra k'a fɔ muru turula min na a y'a fosi ka bɔ a k'a tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye maa ma bi mali kɔnɔ n'i ye maliden tila bi 100 o 100 i b'a sɔrɔ 85 bɛɛ lajɛlen jɛnnen don ni kiiritigɛlaw ka baara ye bi ala k'a n'a dɛmɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ i k'a dɔn dɔgɔkun furanjɛ in na min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye hakili ɲuman bolo kan président Amadou Toumani Touré ATT ala ka hinɛ a kɛra sababu ye ka dɔgɔtɔrɔsoba min jɔ jamana in kɔnɔ n'u k'a ma Luxembourg kunnafonidila dɔw ye wulikajɔ kɛ ka taa yen lajɛ an ye kunnafoni sɔrɔ jama cayara jama caya kun tɛ dɔwɛrɛ ye baara ɲuman ni kɛwale ɲuman min bara ka kɛ o kunnafoni ɲuman min n'o sera banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw ma a ye dɔ fara jama kan ɔ waati laban na a yɛrɛ k'a fɔ jama ka ca mɔgɔw bɛ bɛn ɲɔgɔn kɔfɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ an bɛ donni min na ko bi guichet 9 biye bɛ taa yɔrɔ min ka taa filɛli kɛ kunnafonidila dɔ y'a jira an na k'a fɔ olu taara ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ jama caya kama hadamaden ka se ka lafiya Amadu y'o den ɲini guichet o bɛna kɛ guichet 12 ye walasa mɔgɔw kana jɔ ɲɔgɔn kɔfɛ kunbɛli bolo kan mɔgɔw bisimilali bolo kan dɔ bɛna fara o fana jama kan o ye kunnafoni dumanba ye jigi foyi tɛ banabaatɔ la furakɛlikɛla kɔ furakɛlikɛ yɔrɔ n'o kunbɛn ɲɛna n'i ye lafiya sɔrɔ o la a bɛ dɔ b'i ka bana dimi na o kuma hôpital mère enfant Luxembourg président Amadou min n'a y'a ni di jamana in ma Amadou min ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ jamanadenw bɛ lafiya Amadou min ka ɲɛnamaya kɔnɔ a kɛra faso fɛ o ma dogo maa na Amadou min ka ɲɛnamaya kɔnɔ fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ ko labantɔ ye a y'o baara de kɛ Mali indépendance sigi furadama ka n'a bila bi la jamana in yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen k'i bɛ se k'i bolokɔni ɲɛsin a ma k'a fɔ bil hak nin ye Mali ta ye nin bɛ ta nin bɛ ta nin bɛ ta a 100 o 100 i b'a sɔrɔ 80 ye Amadou ka baarakɛlen ye o kuma hôpital mère enfant Luxembourg ɲɛmaa minnu bɛ yen u ye kunnafoni d'an ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri bolo kan ani ɲɛtaa bolo kan bawo i k'a dɔn yɔrɔ jan fara yɔrɔ surunma kan an b'a bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn i k'a dɔn dabaka kɔlɔsili ye su in na an sera ka min sɔrɔ ka da tulo kan o ye nin ye sabula arajo baara ye i k'a dɔn dɔ bɛ dɔ kɛ dɔ bɛ wuli anw b'an gɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye min ye DJ Papitex voilà Abdou yɛrɛ bɛ se tɔgɔ in fɔ cogo la cogo alors DJ Papitex dɔgɔ fari wa n'a y'a yɛrɛ ja gitari kan ni kora kan ni fɛn a yɛrɛ b'o bɛɛ ɲami ɲɔgɔn na a yɛrɛ bɛ dɔnkili fana da fana non ni jɛni non kabako don alors a kana taa yɔrɔ si an minnu sigilen bɛ so an minnu bɛ gɛrɛn na walima an minnu bɛ i k'a dɔn kɔlɔsili la yɔrɔw la vraiment pour vous tenir compagnie a ye to Manca FM sanfɛ DJ Papitex a bɛna fa bɛɛ kɛ dununkan ni filenkolonkan ni damankan kuluba. Alors DJ Papitex tu es prêt? Alors super d'accord donc an ma an ko kɛ nakɔ kɔlɔni ko nka a ti ɲɛ maa min y'an dɛmɛ nɛgɛw la Alassane Konate u k'a ma ko Kalasa Alassane Kanute u k'a ma ko Kalasa ale de tun bɛ nɛgɛw la min ye an ka gardien ko ale Bayo
bobokɛ in yɛrɛ bilama a tan bɛ fɛn minnu yɛrɛ dege ka fara ko tɔ kan n'o ye bolokuru ni senfili ye d'accord ok Bayo c'est très bien courage alors min ye ayiwa sɛbɛnko ye ani jataw ni kirikiraw Abdou Touré jɛmukan in k'a miiri k'a sigi sen kan Daba Tunkara ni Ala sɔnna aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini radio jɛkafɔ la 14h pile Tunkarago ka kɛnɛ alors maa minnu fana bɛ Mancha FM sanfɛ a bɛ se ka Tunkarange kɛnɛ min bɛ kɛ jɛkafɔ la a b'a sɔrɔ Mancha FM fana sanfɛ en direct au même moment donc a bɛ fɔ ka waleɲuman dɔn waati dafara wa salam